n'o tɛ kɛnɛba caman t'anw fɛ yan. abaden depuis Makanko daminɛna a taara ka taa jɔ dugu wɛrɛ yan. abada a tɛ taa yen a ma taa jɔ dugu wɛrɛ o. a donna yɔrɔ min na o y'a jɔ yɔrɔ de ye. mais jɔn de y'a jɔ. kuma bɛ yan mɛlɛkɛw m'a jɔ. abada Ibrahim de y'a jɔ. walayi Ibrahima ani jɔni ani Isumayila. ala ko min y'a jɔ dɛ hali n t'a ka seliw minɛ f'a ka ɲɛsin mɔgɔ dɔ ka yɔrɔ jɔlen ma. walahi n tɛ nin bɛ kɛ so jɔlenw ɲɛw fɛ. a bɛ yan dɛ n'i bɛ to so dɔ kɔnɔ ka so dɔ yɔrɔ ɲini. walayi o ye tiɲɛ ye donc o so ka fisa so tɔw ye. a ka fisa ye min y'o fana jɔ o ka fisa mɔgɔ tɔw ye. walahi ala ma dan o ma dɛ. ko wari ta k'i ma kana Ibrahima muso la. Ibrahima bɛ seli yɔrɔ min dɛ n'i jɔra i bɛ jogo fila kɛ n'i ye tɔwafu kɛ k'a ban i bɛ jogo fila kɛ n'a kun danna Ibrahima ma hali bi maaninw kun t'a faamu komi u m'a faamu cogo min na hali bi muso n'a ka taafe sɛmɛ Ibrahima kun ye donso de ye donsoya de kɛ o n'a bɛ sɔnni kɛ kelen tɛ ayi dɛ donsoya bɛ kɛ k'a ban sɔnni t'a la bi ta ti donsoya ye bi ta caman ye yɛrɛ sago kɛ de muso b'a ka donsoya kɛ k'a ban hali ti wolo cɛ fɛrɛ fo ni wolo cɛ la Ibrahima kun ye donso de ye a tagalen donsoya la Isumayila fitinin bɛ a muso bolo Isumayila bon so tɛ yen Makan bɛ ye ngokolo de ye gaba ko tɛ k'a ni gabakuru Konate donc o la minɔgɔ ye denkɛ min n'o ye den fitinin ye a da bɛɛ jara n'o ye Isumayilu ye o bɛ kɛ dɛ kulu fila de bɛ Maka o yɔrɔ la yen yɔrɔ mɔgɔ n'i b'a fɛ ka mɔgɔ wele n'i yɛlɛla kɔti sanfɛ i pɛrɛn k'a bɛ taa dɛ a bɛ taa yɔrɔ jan dɛ ani yiribaw sanfɛ donc muso n'a den bi yan minɔgɔ bɛ den la Safa kulu bɛ yan Maruwa kulu bɛ yan o kumana muso bɛ boli a bɛ n'i jɔ Safa kulu kunna a b'a fɔ Ibrahim minɔgɔ bɛ ɲini ka den faga a t'a yɔrɔ dɔn n'a ye den kuruɲɛ damadɔ kɛ a bɛ taama ka na n'a sera yan a bɛ boli kosɛbɛ n'a bolila a bɛ n'i jɔ Maruwa kulu kunna Ibrahim m'a mɛn wa minɔgɔ bɛ ɲini ka den faga a ye siɲɛ 7 de kɛ o boli la o tɛ ala ko ye dɛ ayi dɛ den hinɛ minɛ o y'o de ye ani ji minɔgɔ Konate walayi Zamzam ji ka sɔrɔ ka poyi Zamuzamu jaw ye ala yɛrɛ ka dilan de Zamzam ji ka sɔrɔ ka poyi kabini o ji fana poyira o kumana muso y'i min ala ko bɔn n t'a ka hiji fana minɛ dɛ ayi dɛ f'a ko o musokɔrɔ ye boli min kɛ Safa ni Maruwa walayi i cɛ tɔ i bɛ tariba k'a yɔrɔ la sinon mako tɛ ka hiji la walayi n'i ye cɛw ye boli la yɔrɔ la ɲɛnw bɛna tila ka n ka bɛ daminɛ yan fɛ yen ne ka Safa ni Maruwa a bɛna kɛ tile kan a b'aw sigi ka i bɛ tila ka Safa ni Maruwa kɛ tile kan i bɛ sigi k'a lajɛ i bɛ boli yɛrɛ basi de muso dɔ nɔ ye walahi muso ko walayi n'an sera sitana bonyɔrɔ la n tɛ ko ninnu ɲɛdɔn an bɛ kabakuru de ta an bɛ sitana bon dɔw bɛ dimi f'u bɛ sabara ta ka bɔ sitana tɛ yen bilen a tɛ yen ni sitana bɛ yen nin bɛɛ lajɛlen ye kabakuru ka k'a kunna a bɛ sa a sirilen tɛ juru la walahi an walawala hali basa n'i ye bɛrɛ fara kun yan a tɛ jɔ yan bilen a tɛ na yan dɛ mais sitana jɔlen bɛ yɔrɔnin kelen kabini Alakira tile bɛ ka taa sitana bon kabakuru la a bɛ taa dɛ donc sitana tɛ yen bilen sitana tɛ o yɔrɔ la yen bilen mais mun na sitana bɛ taa bɔ o yɔrɔ la Isumayila kana tigɛtɔ sitana de bolila ka na f'a ye ka ko cɛ i fa tɛ hinɛ dɛ den dɔw n'u faw bɛ ɲɔgɔn na e fa de ka na k'a bɛ e faga i tɛ boli a kunkolo tiɲɛna o mɔgɔ bɛ den wolo k'a faga wa mais Isumayila de kun Ibrahim de kun ye layidu ta o ye den sɔrɔ o b'a faga layidu don sogo nana da la donc ka hakili jigin a ko den ma vraiment ne kun ye layidu ta ko dɔ kama
ni y'a a ɲɛ sɔrɔ n b'a kɛ wala layiru a b'a dafa dɛ wallahi a bɛ komi an tɛ nin dafa sisan yɛrɛ parilen bɛ cogo min na garibu tɛ nin fɛn nasɔn sɔrɔ dɛ nin sɔrɔ man di dɛ baju de dɔ ye layidu de ta ko ni o ko ɲɛnabɔra a kɛra sunkalo daminɛ na a ye fayida dɔ wurudi n'o ko sera ka ɲɛnabɔ fo Konatɛ ka tafsiri fini k'a bɛna n'a ye ni n pɛntiri o la sɔgɔmada na n yɛrɛ dɔw sɔrɔ sɔgɔma filanan fana bɛ yen k'a fɔ n yɛrɛ dɔw sɔrɔ sɔgɔma o ye layiduw de ye dalakan bɔn dɔw b'a fɔ ko ni mago ɲana n bɛ taa sɛjɛni saraka jida la wallahi dɔw b'a fɔ ni mago ɲana n bɛ tile 2 so kojugu dɔw b'a fɔ ni mago ɲana n bɛ fini kɛ tan dalakan i y'o de bila i ni ala cɛ ala ni nin ko in sera ka ɲɛnabɔ ko nin ne bɛ tile 2 so ko tugulen don ɲɔgɔn na ka taa u bɛ ɲɔgɔn na ko tugulen don ɲɔgɔn na dɔw ta kun ye Moriba sa ye k'u pan k'u puruti awɔ ni ne den sera ka bɔ kɛlɛyɔrɔ la ni Moriba sa dɔn ma n'o kɛra ni finiba dɔ don dibiba dɔ biri wallahi ma bi yala yasa ne na yasa dɔn Moriba sa nisɔndiya samiya ma ja ne na yasa dɔn caman sɔrɔ na yasa dɔn donc olu fana ta kun y'o ye o ta kun y'o ye Konatɛ bon Ibrahim ta kun ye n'i ye den sɔrɔ n b'a faga o don dɛ ala kama kɔni soya kama alayidu a kumaw fɔ yɔrɔw ka ca baba ninnu bɛ faamu ni maa bonya ni yɔrɔ la i bɛ tɔgɔ wɛrɛ d'a la a bangera ni tɔgɔ min ye o t'o ye Konatɛ ala kun ko Ibrahim ko Khalilullahi ni ala teri riwaya dɔ ko ten ko ni ala teri donc ko Jibrila ko a ma o y'a sɔrɔ misi wɛrɛ caman b'a bolo ko ala e kɛ mɛ ka Ibrahim ta ko i teri don est-ce que Ibrahim bɛ se ka ko kɛ e kama o ɲininkali attention ala ko a ma ko Ibrahim bɛ ko bɛɛ kɛ ne kama hɛrɛ sira kan kɔrɔbɔli kama Jibrila ye i yɛlɛma k'i kɛ mɔgɔ dɔ ye ka taa Ibrahim sɔrɔ a ka misigɛnyɔrɔ la a ko Ibrahim ne nan'i ma ala kama ne ka bi daraka tɛ a tɛ yen dɛ a tɛ yen dɛ a fɔ a tɛ yen daraka sɔngɔ di yan a tɛ yen ko Ibrahim ko a ma ni ne ye bi daraka di e ma sini ta bɛ sɔrɔ cogo di o kuma ka ca Konatɛ o tuma an ka daraka ko bɔ a la n bɛna misi wɛrɛ tila 3 ye e ka taa ni kelen ye kelen bɛ to n bolo 2 bɛ to n bolo yan Jibrila mɔgɔlama ko a ma an kana mɔgɔ a diyara n ye dɛ ala k'i sara a ko ala belebele in ka sara taa ni kilan 2nan ye Jibrila ko ala k'i sara a ko taa ni misi wɛrɛ ye a banna ala ka sara ka bon ni bɛɛ ye Jibrila ko ala k'i sara Ibrahim kasira a ko n kalila ala la fɛn tɛ n bolo bilen a t'a bolo misi wɛrɛ t'a la foyi tɛ yen tuguni a ko nka ala ka sara nɔfɛ hali ni ne ye den sɔrɔ n b'a di ala ma jaa sɔrɔla tan de a yɛrɛ ka nafa riwaya dɔw la Ismaïl ko nana o kɔnɔ o de den kɛra Ismaïl ye voilà ko y'a bɛɛ nin faamuna koyi n kɛ kɛnɛ kan o Ismaïl fana a taara fɔ Ismaïl ba ye den si tɛ tiɲɛ diɲɛ na ni fa nɔ t'a la ba nɔ b'a la wallahi Konatɛ den mana kɛ cogo o cogo tigi olu 2 de o don olu ta minnu da bere file o file la k'o fiyɛ o fiɲɛ bɛ taa ni den a bɛ taa n'a ye kɔsɔ mais fa bɛ ka fɛ yan fɛ ba bɛ ka wo bɔ a la ou bien ba bɛ ka fɛ yan fɛ fa bɛ ka wo bɔ a la den bɛ kɛ fankelen ma ye à la fin de compte a bɛ siran dɔ ɲɛ min b'a gɛlɛya a bɛ siran o ɲɛ o ye tiɲɛ ye dɛ ni den kungo nana fa ni ba de bɛ jɛ a la ni ba ye mun ye a bɛ kɔn k'a fɔ fa ye ni fa ye mun ye a bɛ ba lasɔmi o Ismaïl de fa taara fɔ a bamuso ye ne tun ye layidu dɔ ta ko n'i ye den sɔrɔ n b'a faga ala ye bon a den sɔrɔla dɛ n yɛrɛ ye sogo dɔw k'a la ba ko a ma ko ne ni den in bɛ e ta ye
bamuso ko fɔ a ka ca sisan dɛ a ye tiɲɛ fɔ dɛ e pasi de e de b'o mɛn o ɲɔ tɛ an tɛ foyi mɛn o rɔ walahi i y'a faamu mɛ n'i y'o kanw ye bi hali ala ma taa den n'i den ta k'a di cɛ ma n'o tɛ ba sago ye a kuma ka ca dɛ birisile dɛsɛra bolokuru dɔw la i b'a bɔ i ka so mɛ i ye muso ɲuman mankan mɛn ne ni den bɛɛ ye e ta ye o ta don a seginna ka taa a taara fɔ den ye a ko ale tun ye layidu ta ko n'i ye e sɔrɔ n b'i di ala ma an b'a kɛ cogo di dugawuden ye mun fɔ a fa ye a di ka na ya abati if'alu ma tu'mar satajidni insha Allah ma'a sabirin bois e ti lagalakatɔ ye i ti fatɔ ye i ti ɲɛngo ye i tɛna ne don da si fɛ min tɛ ne ka hɛrɛ ye o tuma i y'o min ye dɛ o kɛ a kɛ o kɛcogo la nka n'i pɛrɛla waati o waati i bɛna ne sabalilen sɔrɔ yan n jɛ de don n'a ye maa sɔn bon sɔrɔ kun ti den na fiyewu min dɛ walahi i bangebagaw sago kɛ dɔrɔn e ta b'o de la bangebagaw ka lafiya b'o la tasuma bɔra bɛ e bolo ne bɛna taa tasuma ko fɛn ka i bolo kɛ k'a kɛ tan a dossier ma nafa ɲɛ dɛ a ma ɲa den ye dossier de muso bɛ tasuma bɔ ni mun ye i t'a don tasuma kɔrɔ dɔrɔn ka tɛmɛ n'a ye walahi o ye tiɲɛ ye hali ti jɔ den sɔrɔ kun de ye walahi mɛ bi den joli joli bɛ yen san 30 san 40 hali bi ni fa m'a bolo don a kun tobili tigɛ du kɔnɔ walahi o ye tiɲɛ ye dɛ walayi u ti hami ni bangebagaw ye sinon ni mɔgɔ ye fɛɛrɛ o fɛɛrɛ tigɛ min nin kɛ n bangebaga ye ala b'i dɛmɛ siga foyi t'a la a bi kɛ o tɛ hali dogola ko ye i b'a ɲɔgɔn caman dɔ ye ne wele Ɲamakɔrɔ bi a kɛra sɔrɔsi ɲɛmɔgɔba ye a bɛ k'a ye dɛ an kumana dugawudenya kan den kan ka min kɛ a ko kɔrɔkɛ k'e ko sonyɛli ma ɲi a ko mɛ mɔgɔ tɛ ne fa kunna a tɛ n ba kunna ne bɛ sonyɛli n bɛ fɛrɛ ka sa de sinon u bɛ dumuni kɛ u b'a dun k'u fa tɛ ka sunɔgɔ n ko dɔgɔ n ko sonyɛli ma ɲi sa n ko mɛ n bɛ dugawu kɛ e bɛ bɔ i ta in na a bɛ bɔ a la mɛ bi a kɛra sɔrɔsi ɲɛmɔgɔba ye a bɛ k'o ye e ma dugawu kɔ donc o la n b'a fɛ ka min fɔ denw a ye bangebagaw dɔn a kan ka ɲini i den n'i ye nin tɛ ka sin den o den ma n'a ko bɔn ne ko min ne ko ten i bɛ lafiya i bɛ lafiya walayi i bɛ lafiya o ye tiɲɛ dɛ ni den ka kataba 4 kɛ i b'a fɔ kuma n ka du la walayi bɔ n ka so wolo ma fɛn ye ayi Ismaël y'o layidu d'a fa ma u taara ko bɛ taa den faga a ye muru ta ka da den kan na k'a bɛ den kana tigɛ den ma se ka faga ayi n'a ye muru da fara kan a t'a kɛ tan dɛ muru maga fara la o ci a bɛ ci an tɛ se ka maale kan tigɛ den na an kana mɔgɔ den tɛ se ka faga dabali banko don a ma ɲɛ den ko a ma a ko buwa e ɲɔgɔnna ka layidu ta k'i bɛ nin ko kɛ ala ye ka tila ka dɛsɛ a ko o ye maloya ye a ko ye maloya ye o man ka kɛ fiyewu ayi a ko mɛ n'i y'a ye e bɛ dɛsɛ n'i y'a ye e bɛ dɛsɛ i ti ne kana tigɛ dɛsɛ tɛ denibaya hinɛ de don i tulo bɛ denifaya hinɛ de don o tuma na peut-être n'i ye ne ɲɛda ye hinɛ de b'i sɔrɔ kojugu n'i ye ɲɛda ye hinɛ de b'i sɔrɔ walahi o tuma bɔ n ɲɛ siri i ka sɔrɔ ka n faga mɛ n'i ye ɲɛ siri gɛlɛya min b'i ni minɛ na ni dekun min b'a la ni ne joli sinsinla i kan bɔn an bɛ siran kana kɛ dangaden walahi aw tulo bɛ n na an tulo bɛ na dɛ joli kana ka ale siri kɛrɛ joli kana na sɛri fagali ye o dama tɛ dɛ
n sen fila ni bolo fila sigi n ka tɛ corona ye ayi o tɛ basi de o tɛ dɛ walayi fo an ka nin yɔrɔ fɔ maaw ye ninnu walayi muradu i y'a faamu den ko buwa a ka di ye cogo cogo a kɛ ten walayi n ye fila siri mɛ ni minɛ ka gɛlɛ i ka sen ni bolo siri pour que ni n kana tigɛla n bɛ seri-serili mun kɛ joli kana k'i kan aw ni ala cɛ den ka bangebaga hinɛ minɛ sen degere la ka taa den dɔw ye n'u ye mugan sɔrɔ n'u ma taa don juin na u t'i lafiya ko dafirila yɔrɔ caman quoi den caman ye dagabana bolifɛn ɲɛnamaw kan walayi hali sabara fili dabɔ o t'u bangebagaw sen a t'a sen na i b'a dɔw parilen ye fo dimɔgɔ bɛ maloya ka sigi u la kari kɔnɔ kana taa u ka du kɔnɔ dɛ ayi kɔrɔnjuru bɛ ɲini k'u fa faga ye kojugu dumuni duman tɛ tobi ayi mɛ e ka nin ka donfini n'a ka sabara dama lajɛ a bɛ boli fɛn min kɔnɔ ka munumunu e k'o lajɛ ta o de la i tɛ kɛ kari kɔnɔ foli ye dɛ a k'a ye dɛ i taar'u nɔfɛ u ka so i birilen bɛ kɔtigɛ a b'a tigɛ o don n'o ji bonyana basi de a bɛ taa ni ye dɛ donc n'i ye min faamu den dɔ filɛ ka bangebaga hinɛ minɛ k'a gasi minɛ walayi fo ka taa se n kana tigɛ saya tɛ dɛ joli kana ni joli seri ma dɔrɔn a kɛra baara ye nate ni bangebaga dɔw ye kuma daminɛ den dɔw bɛ misiki jouer siga t'o la k'u tulo kɔrɔla k'o cɛ écouteur kulo in na ni ba cira ɲɔgɔn na dɔrɔn c'est à dire a bɛ ka min fɔ o man di ye quoi i bɛ se ka écouteur ɲɛ don i kulo la dɔrɔn tuma na i bɛ se ka blague wuli k'a la ten i kulo bɛ ka min mɛn n'i t'a fɛ ka bangebaga ka ladilikan mɛn saya t'i sɔrɔ fiyewu fo dɔ ka kuma k'i kulo sɔgɔ i dalen fo ɲɛji bɛ jigin kulo kɔnɔ a b'a hakili to la juru bɛɛ bɛ yafa fo denkolo ye min kɛ bangebaga la u ti yafa dɛ u bɛ sara de i daganen don a bɛ tila ka sara diɲɛ kɔnɔ lahara ta ka jugu o ye layi komi lahu wasana ne tɛ yɔrɔ tɔgɔ fɔ aw ye dɔ banana dɔgɔtɔrɔw nana lajɛ sigiɲɔgɔnw ye kasi daminɛ biti tɛmɛ a kan biti tɛmɛ a kan dɔgɔtɔrɔkɛ nana ko c'est fini yɔrɔ to o kani n'u y'o fɔ a jigitigɛ don a ma nɔgɔn dɛ jigitigɛ don dɛ ko c'est fini cɛkɔrɔba dagawuli teri dɔ bɛ yen ko f'a tɛ sa a tɛ sa dawulu b'a bolo koyi a tɛ sa dɛ dɔgɔtɔrɔ ko a bɛ sa cɛkɔrɔba dɔrɔmɛ t'a bolo mɛ a ko a tɛ sa a tɛ sa fɛnɛ dɛ m'a fɔ k'a sa a kɛra ten o don a ma sa a tɛ sa o don a tɛ sa dɛ ja denmusonin kelen bɛ a bolo o furula cɛso wɛrɛ la o denmusonin kelen nana o dugujɛ cɛkɔrɔba ko a ko sen kɔni ko a bɛ sɔn ka sa bi mɔgɔw dabali banna cɛkɔrɔba ka bana nɔgɔyara fo bɛɛ ko k'a bɛ taa si k'an bɛ ka taa so a nɔgɔyara denmusonin kelen a ko minɔgɔ b'a la o de ye jifilen fa k'o d'a ma peut-être jifilen nɔgɔlen kun don wa jifilen kun bɛ cogo min na mɔgɔ t'a dɔn donc a sina ka ji bɔ denmuso kan denmuso y'a da tulo kɔrɔ o don kelen cɛkɔrɔba sara Allahu akbar wala kungo la basi da wala ni ma wala ko dalu jumɛn b'a bolo ko non k'ale ni nin ye denmisɛnninya kɛ ɲɔgɔn fɛ ko nin y'a fa bugɔ a y'a fa bugɔ o ye lebu min ye ala t'i sutura o la fiyewu abada a t'o kɛ dɛ a y'a bangebaga bugɔli min kɛ hali n'a ti den sɔrɔ a si kɔnɔ ala na den dɔ jagoya dilan fa k'o bange o fana k'a da kulo kɔrɔ o juru ti lahara kɔnɔ fiyewu
Ah, basi tɛ. A b'a janto o la. Ni lamɛn dɛ, ni lamɛn dɛ. Bangebaga ko. Hɔn. Bangebaga ko. An bɛ ɲɔgɔn dan n'o ye. A bɛ kɛ dɛ. A b'a hakili to o la. Kosɛbɛ. Maa bɛ kɛ bangebaga sago ye k'a sɔrɔ i ma mugan d'a ma. Et puis bangebaga yɛrɛ man ka den n'i ye san 10 sɔrɔ ka ban bangebaga man ka kuma ni i b'a ɲɛ de dɔn. Dugauden bɛɛ bɛ bangebaga ɲɛ dɔn. Siga tɛ yen. A ɲɛ dɔn n'i y'a ɲɛ taga fan dɔn. A tilara. Ɲɛ bɛ kuma dɛ. Dɔ ye a ba bila ka taa hiji la. Ka dagabana sow jɔ. Ka kilimu kɛ sow la. Dagabana mobiliw ɲini ka d'a ma. Cɛ yɛrɛ kɔntanna a ko ba ma a ko labiye e garijɛgɛ jara dɛ. Walayi. Buwa yɛrɛ ɲɛnama ɲɛna i ma don étage kɔnɔ buwa fatulen kɔ i filɛ étage kɔnɔ i taara Makan mobili jɔlen filɛ a t'i ɲɛ kunnadali don a. A ko est-ce que e ka hakɛ bɛ ne kan bilen. Balide. E ka hakɛ man ka kɛ ne kan bilen dɛ. A ka faamuya da. Simanso kɔnɔ kuran b'i kan n'i bɛ taa yɔrɔ min mobili b'i ta i taara Makan i bɛ duman dun dɔgɔtɔrɔw bilalen don u bɛ n'i lajɛ waati o waati. Ba ko a ma ko n den a ko i ye dɔ kɛ. A ye dɔ kɛ. I ye dɔ kɛ n'a ma bɛɛ kɛ. Alahu akibar. Ko mɛ i ka nin ɲininkali n bɛna jaabi. Nka bi tɛ. Ayi. Cɛ tellement que nafolo b'a bolo a b'a ka mɔgɔw wele teriw bɛ to ka na invitation na ni sagaw faga ka misiw faga o teri minnu b'a fɛ yen invitation ba dɔ kɛra muso ye dagabana dara dɔw fɛ glace sanfɛ o ye pati sangana ye walahi o sɔrɔ bɛ waati o a ye wusulanw don o dɔw ye wusula yɛrɛ o don walayi n'i y'a kasa sama f'i b'a bɔ yɔrɔ ɲini bilahi o bɛ kɛ o muso ye u to temi ni dumuni duman dun na kɛnɛ ma ka sin ka i dogo ka na so cɛ ma cɛ ka dagabana li kan aw bɛ hakɛ to ka na banakɔtaga kɛ o li la k'i dogo ka bɔ cɛ muso nana don so kɔnɔ a nana kasa min sɔrɔ yen a n'ale ye wusula min bila yen a ma kɛ kelen ye kasaw man kan muso degunna a degunna a bolila ka cɛ wele e kana nin lajɛ ta a jumɛn ye tuguni n'a lajɛ ta walayi cɛ nana a ɲɛ su banakɔtaga ka dilan cɛmancɛ la a ko nin ye hasidi ɲɛngo dɔ de ye a m'a ɲɛɲini yɛrɛ n ka so labɛnnen nin ɲɛngoya da ye walayi mais comme a dan b'a ba la parce que fa ni ba ye den baro kɛ ɲɔgɔn na walahi o don mais bi denw tilalen don fila ye i b'a sɔrɔ den musoman caman kɔlilen don baw la fo ni baw bɛ jɛ tafe la n m'a fɔ i kana kɔli ba la dɛ kana ba ka fali sigi o man tɛ ka kɛ daga kɔda de o don i n'a kana jɛ o la walahi o b'o kɛ a bolila ka taa a fɔ a ba ye ko hasidi dɔ nana ale ka so cɛ a ye ba tigɛ minɛ n'a lajɛ nin ɲɛngo den de hasidi de fa bɛ tago ta k'a nɔfɛ fo ka dilan cɛ ma ba ko a ma ko hasidi tɛ ɲɛngo tɛ komi e ko i ye n ɲininka o don k'i ye n sara n taara Makan mobiliw bɛ n bolo ne tɛ ka bɔ étage kɔnɔ i ko yali ne ka juru b'i la bilen wa parce que i ye dɔ kɛ kojugu n ko mɛ n ko n t'i jaabi k'i ɲɛ bɛ nin min na nin ye e ka denya kɔnɔ i ye nin siyɛ 770 ni kɔ i y'o de kɛ ne ka fini kan a kɛra a caman kɛra a kɔ la yɛrɛ a bojugu n'a bojala walahi ani sugunɛ n parle jama na i y'a suru n ka fini kan n b'o fini bɔ k'o bila ka dɔ wɛrɛ don
ma tila o dabɔlen na i b'a suru kan fo siɲɛ 700 ni kɔ mais kelen e ko ne ye hasidi ye e mun ye 700 kɛ e ye jumɛn ye sisan a jaabi sɔrɔ man di dɛ a y'a ɲɔngiri a ye yafa ɲini a ba fɛ a ba muso bɛ sɔn o ba sara tɛ den bolo musokɔrɔba in ka ɲi a bɛ sabali o bangebaga sara foyi tɛ den bolo a t'a bolo nka i mana mini min kɛ i bɛ bila i ɲɔgɔnnaw ɲɛ ni o ye walahi a tɛ sara ka ban ayi dɛ dɛ mais i mana mini min kɛ dɛ o de bɛ bila mɔgɔw i ni mɔgɔw cɛ minnu kun t'a kɛ kojugu ala ka limaniya d'a ma amin Konate ala ka laban ɲɛ amin ala k'an sago d'a ma amin ala kana an dɛsɛ amin ala kana laban amin